se e sabali jongo ke kana donga dumuni tayano ay binema dumuni ga ko bi ma fi kunu e mana dumuni tay yere ka dunya sabali akera wa make kongore kumbenela kongore kumbila sabali ne dunya fe kiki yere don dumuni ya kumu bere no andeuna o ma beila de mune e bina dumuni ta ka du est-ce que adirima wa wal dina mo betani hali ni yere fago wi uta do yi sabalde figa do ki basara do ka tina bile fana imiri iga ko getan iga laje way ki yere do nga fara kan jigiba nam sunje nam aya fo dem zan yana ku ka sar da baw dabo kanyi anu ka cige da baw ka bedda ke lege dugu don baw yimu fo ko nyina somiya be ja ko sebe chela o eti anuma o ki riwa o kasobe o kaje o ki aw ko ni ana kuma nga dem fe ku uku chesiri nyina kosobe yala sa gele ya membe ko boye ku mi mone benela ni ka salon tay alaje hectare nani nga bekara musu fana ha hectare nani kono na for kono ma fo so bor jugulin ko kono ma fo so de ma be jugum cheni bariga buyana ula mona mi menela bi iriba be gitala kalu dat sika do nitala ne ma papa ka pori papa so foi kabisa mi ajiti kera fo ka sibima ne be balo sana mbe musaka ne fen so min kanga do dugono min balo santi kili abela jile be ka do balo la afeta la ki suje ta ya ren no ko budi ni ma mi ga tise ko soro re suje be sumbi pe keki da to ko ke ka fe soro o gbona do be mu no Fe ma di ma ya kana ta ka du yere o ma beila de o bere no ande unila ikulo bena ma kana fone ma ko ma ibatene ibabe dugu de juro ikulo bena yero bali kolom blali itela ta ka bone nyogoro di waldina do na fa foshi de tala ube sade ku don fa bolo tonyola hali ni ula don anya to ko dumatila au shiba ko korba yasa eki kulo la je te kulo la wa santani ko kile abena imiri don sa afan ko ma se baite sa ha abu se ka to na chugodi ka o dum jike no wote wati be kikra kiri jiba e fene sira sabale sa fembe fengoro bete fosa atu fe chede ka fani fo foro ni te ita bon sunje ai sabali na fara ka o dum ga foro ba aw beni mana ko lalsa jiba ka taka de abu ka ta tabulo ina afo e dew na se ka jigiba dew fe jigiba dew na se ka dew nti toy de albiwa nti toy akanye to to ga sa jigiba dugai na dugutri nan mane fa be fa an jiga mo kaya abino yi na game ko ba ko da na fara ko baligu fly ko ta ko autisi ga nyongo dala jero gele ku makari nyona dugutri chembe fo mandi sun e ba do jo sije ta ya ju che muso kanuni yake ngate dabla woto muso ko kele semuro na ma freke nga fani ni ndena ni kumi damna toy ni kabla ci koyde abena wa ambe tumanu ya
Ne kun bɔra yala yɔrɔ la yan fɛla na. Maw. Duguni mama fɔlɔ kɔngɔ bɛ ne na hali bi n tilela ka mama. A bɛna mɔ sisan sa. Dɔɔni dɔrɔn de b'a jɛ. A ka ɲi tan. Taa so kɔnɔ kɛ. Daraka seri tɔ bɛ yen. I b'o ta i b'o min. Daraka bɛ yan. Jɔ n'i taara i ka tila ka na mago b'i la. Den ka di ne ye sa wa a ka di n ye wagati bɛɛ ka n den nisɔndiya la. Awɔ n wolodennin kɔni walita kɔ tɛ dɛ ne ta n ye mun kalo 9 kɛ wa sabali dɛ ne bɛ ko da ye ka nin dun kɔnɔ n b'a yɛrɛ la togo sugu bɛɛ la k'i ba de sara wa i bɛ taa de. Ɲinɛ e bɛna taa min kalanyɔrɔ la ni ko e ɲinɛ ma k'e ka gabugu furan ka daga sigi i y'a sigi yan a kɛra filanya ye kunun ne ko n k'e ɲinɛ ka yɔrɔ furan yan ka minɛnɔgɔ ko e y'a kɛ yan i ma tɛmɛ ka taa yala la i sen kan bi tuguni k'e ka daga sigi e bɛ na sɛgi ta k'o yanga i kɔ la k'e bɛna taa kalanyɔrɔ la a kɛra filanya de y'a ɲinɛ ni m'i kun n'a kala ta ka taa sɛgi bila sɔn na ka taa n ka daga sigi n bɛ fa bɔ fatola ka don i la. A tɛ k'o ye ni n y'a fɔ waati min na a bɛ k'o waati ne ko n k'e ka yɔrɔ filɛ ma furan i m'i ka manabadennin ninnu fa i t'o ta ka taa sɛgi bila i ka na n ka daga sigi. Ɲinɛ ka ko tɔ bɛ ka kɛ molobaliya de ni n'ala sɔnna ma n bɛna n jɔ waraba sen de kan n tɛ lajɛli yɛrɛ kɛ bilen taa i ka kalanyɔrɔ la taa kara t'i la neri t'i la. Ni fa nana o fa ɲinɛ b'a ju ta ka bɔ n ka bana la ne ka baara bɛ kɛ botigi falen 2 k'o kɛ ne kan yan ne b'a fɔ ko ka yɔrɔ dɔrɔn furan pour que ka se ka ne ka daga sigi e b'i ba o ma kɔrɔmaɲɔgɔn mana a furan den y'a kolokolo kɛ dɔgɔnin fɛnɛ bɛ sira ta yen nɔ a tɛ marché. Cɛkolon mun b'i la i ɲɛ kumunen don dɛ i bɛ ka miiri ne de la. E musokɔrɔba cɛjugu mɔgɔ bɛ miiri e la. O ye bi ye dɛ an ka bogotiginiya wagati est-ce que i b'a dɔn ne kun ye ko kira u b'a fɔ cogo di cɛw kun bɛ boli ne de nɔfɛ wa ne cɛ ka ye hali n'a ka sisan bogotiginiw ye i tɛ fɛ k'a fɔ dɔrɔn de a fɔ dɔrɔn k'i bɛ ka miiri ne la. Mun b'i la ayi ne tɛ cogo kɔrɔ ye i b'i dogo ne de la a fɔ n ye mun b'i la. Ba ɲinɛ ne ye miiri ɲɛnamaya la ne tɛ taa fan ni nafa fosi sɔrɔ a la ne ka diɲɛlatigɛ ne bolo k'a nɔgɔya to la don waati min na o bɛ k'a gɛlɛya kuma ye. Ɲɛnamaya yɛrɛ y'o de ye koyi waati dɔ la a bɛ nɔgɔya waati dɔ la a bɛ gɛlɛya n'a fɔra i ma ka ban ko den cɛni e kan ka dusu de ta k'i cɛsiri ka bi gɛlɛya kun walasa sini bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min na o de kosɔn u b'a fɔ ko maa i b'i don dɔ kɔlɔn sen don dɔ minɔgɔ nka kana gɛlɛya in dɔrɔn lajɛ dɛ nɔgɔya fɛnɛ bɛ gɛlɛya in kɔfɛ. o ye tiɲɛ ye nka ne jigi kari la. Nama nin kala ka taa fɔlɔ min na ko bɛ kan jiwa non o bɛɛ ye kuma wɛrɛ
Jeliba kuma bɛ ne fɛ ka fɔ e ye e ni Sunjɛ na mo lajɛ a ka jisuma don ka kulji la ko min daminɛ ne filaw fɛ ni a sera ban ye dɛ si bɛ ka kɔrɔba ka taa fɛ n'a fɔra ko aw e ni Sunjɛ aw kamalenkɔrɔba fila aw y'o ye a bɛ ɲɔgɔn kɔ kɛlɛ la aw kan ka denmisɛnw ladi min na n'o y'aw cɛkɔrɔba si dɔw ka kɛta ye denmisɛnw ta bɛ kɛ cogo di sisan i ye cɛ fɔ bɛnbala in filɛ ni e ni Sunjɛ cɛ ni Fuma sera ni ko in danna nin bɛna kɛ sababu ye ka fiɲɛ don aw denw ni ɲɔgɔn cɛ dugu dun ka sini sigi y'a den ni denmisɛnninw tiɲɛna a fɔ ɲɛta ko b'an ka dugu in kɔnɔ bilen a ka gɛlɛn wa aw y'aw jilaja dugu in tiɲɛni sababu kana bɔ aw la aw y'aw jilaja an ka kabila lanɔgɔli kana bɔ aw la sabu dugu in bɛɛ ye kabila kelen de balugu fila k'aw ɲɛtana kɛ ɲɔgɔn ye Jeliba naamu i ye cɛ fɔ ne ma kuma foyi de ye n ka kuma na min ye kuma gɛlɛn ye nka n'a fɔra ne kuma ko 20 ni 10 i b'a fɔ k'i ye tasuma da Sunjɛ na Jigiba ne ɲɛ bɛ ko in na cogo min tiɲɛ yɛrɛ la jotigi kɔni a bɛ fɔ de ma ko ka sabali e filɛ nin bɛɛ b'a dɔn jo b'i fɛ nka fana ka sabali kuma na dɛ dugutigi yɛrɛ tun ye kɔrɔfɔ dɔ ɲɛfɔ ne ɲɛna k'a bɛna lajɛ ko ka ɲɔgɔn labɛn kɛ aw fila ka kuma la n'o kɛra min i jilaja i ta in ka bɔ o senfɛ a ti mɛn a bɛna wele bila aw ma Yiriba n y'i ka kɔrɔfɔ mɛn i y'a fɔ cogo min na n'an taara dugutigi lamɛn min mana b'o la o na lakale bɔ ni ta in sera ka ban a bɛ diya ne ye dɛ an ka taa sinon an bɛɛ an ka denmisɛnninw ka kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a fɔ aw ti ne ba ka saya kɔfɛ mɔgɔ min kan ka don ne jigi kɔrɔ olu bɛɛ ye ne jigi tigɛ Kan'o fɔ ba kɛmɛ ye min fɔ ne ma bi ne ye miiri a la a bɛ kɛ ne kɔnɔ ne ka taa n yɛrɛ faga k'i yɛrɛ faga wa ba kɛmɛ ko ne ma k'ale ma tila a yɛrɛ denw baloli la kuma tɛ suw t'a ma n y'a faamu fili ye ba 100 sɔrɔ nka ba 100 ye muso de ye a bila i kunna ko anw muso an bɛ kuma wagati dɔ la an bɛ kuma caman fɔ i bɛ taa sɔrɔ olu bɛɛ t'an kɔnɔ e min ye den cɛman ye e kan k'i ta kɛ lajɛli ani lamɛnli ka baara kɛ ni o ye ɲɛnɛmaya in y'o de ye kan'i ta ba 100 ka kuma fɔlen fɛ i y'a faamuya ne bɛ ka miiri kuma in na ne laban n bɛ taa fɔ ba ye ni o tɛ ne hakili tɛ ka lafiya kan'o kɛ dɛ o tuma e tɛ den cɛnin de ya den cɛnin n bɔra ka min f'i ɲɛna sisan ale kan ka kuma lamɛn de ka ko lajɛ ka baara kɛ ni a ye nka n'i ko k'i bɛ taa ɲɛfɔ i fa ɲɛna an bɛ bi la an tɛ sini dɔn dɛ Kulubali Sowadu Sunjɛ Kɔrɔbasi baasi tɛ yen Anba alhamdulilayi Kɔrɔbasi la Ante Anba a kɛra fama ye Ante a kɛra fama ye dɛ an bara nin y'olu tatɔ u ka tɔnsigi olu ye o bɛ girinna moto sanfɛ an bara Kɔrɔbasi tɛ a kɛra fama ye o kɛra koyi e tɛ dugu in na wa ne de tɛ yan e de tɛ yan ne ye fɔ ko caman kɛ kɔ i bɛ na i b'a fɔ ko Kulubali tɛ u b'a fɔ i ye ko Kulubali taara yan fɛ a taara yan fɛ i bɛ bɔ yen i b'a fɛ k'a taara yan fɛ i tɛ sigi ne ka sisan ko de ka kabini ne ka nakɔ kura ko in daminɛ siraba kɔfɛ ne tɛ sigi so bilen koyi n'i y'i sigi yan denmisɛnw bɛ taa bɛɛ kari k'a bɛɛ cɛ u b'a kɛ koyi fɛnw ma se u b'a cɛ u b'a kɛ dugu in denmisɛnw mara kisɛ kelen t'u la ni yiriden sera o bɛ faamu mara b'u labɔ yɛrɛ de yiriden sebali o ma nɔgɔ dɛ fɛn o fɛn ma d'i ma a to yen sa i ta tɛ a bɛ a tɛ cogo la basi t'i la basi foyi tɛ yen an b'a
ne yɛrɛ mago kun bɛ la a bɛ waatinin bɔ. I ko tɛ k'i fɔra n kɔ ye. Kosɛbɛ. I bɔra ka nakɔ ko kuma min fɔ dɛ. Awɔ. hali bi o kelen don. Cogo di dun? N bɛ fɛ k'i ci. I ka taa kuma dugutigi fɛ. A ka kuma fulakɛ Molobali fɛ. An fulakɛ wa? Kosɛbɛ. Mun ye ni fulakɛ se ɲɔgɔn ma nakɔ ko la kun ale tɛ baara kɛ. Mun ye n'ale se ɲɔgɔn ma? Kulubali. Nakɔ sɛnɛ ka jugu nakɔ fɛnw tiɲɛni ma. O kɔni ye tiɲɛ. Baara in ma nɔgɔ. Fulakɛ ka misiw kelen don ka nakɔ sɛnɛ nege bɔ ne Sunjala pewu. Kana nin fɔ n ka nin mɛn koyi. A ka haramu. A bɛ se ka kɛ ni e taara k'i bɛ taa kuma f'i fa ɲɛna sisan e ni ba kɛmɛ bɛ se ka kɛlɛ walima i fa ni ba kɛmɛ bɛ kɛlɛ n'o kɛra a bɛ fɔ ko jɔnni ye muso n'a cɛ bila ɲɔgɔn na e tɛ wa kɛlɛ da tɛna bɔ e la kan'a to o k'i sɔrɔ dɛ i y'a faamuya a ka di n ye i ka nin ko b'i kun na i ye n ka kuma faamuya wa? N y'a mɛn. N yɛlɛ dɔɔni sa cɛkolo. Ɲɛnɛmaya in y'o de o. Anw bɛɛ y'i jigi de. Maanifin n'i jigi kari la dɔrɔn o y'i ka ɲɛnɛmaya bannen ye. O de kosɔn u b'a fɔ ko maa jigitan ɲa dɔw tɛ balo. Ne yɛrɛ filɛ nin ya hali ni ma muso furu bilen e b'i jɔrɔ mun na bilen? A ka ɲi ne kan ka dɔn kan ka se ka min kɛ. N bɛ min kɛ n yɛrɛ b'a dɔn. Ayiwa. Ne ye n ka jasa fan dɔ dilan n bɛ taa sɔrɔ u ye fan wɛrɛ fara ne y'o dilan n bɛ taa sɔrɔ u ye fan wɛrɛ fara ka n ka tamati den tiɲɛ ne ka kɔrɔnfɛ goyafurunin min kun ɲɛna n'a bɛɛ fɔ tɛmɛmɔgɔw b'a kuma fɔ e k'a kɛ ala kama i ka taa lajɛ bi fɛ misiw y'a bɛɛ kun tigɛ a bɛɛ n ko janginɛ muso y'a ka nakɔ bila fulakɛ ka nin misi ko kelen na o nakɔ barila cogo min ne t'a dɔn fiye n ko misi bɛ sɔrɔ dugukolo sanfɛ min bɛ se k'o nakɔ in fara fulakɛ ka misiw y'o halaki an tɛ an bara an tɛ ko misi dɔ b'a fɛ o misi bɛ i n'a fɔ muru de b'a bolo a bɛ nakɔ fara i bɛ ala ka de ko ayi tiɲɛ yɛrɛ la ni aw sera ka kuma n'i sera ka se dugutigi ma aw ka kuma fulakɛ fɛ yalasa an ka se ka lafiya ne Sunja bɛ nin ka n sen bɔ nakɔ sɛnɛ a tɛ sen bɔ kun bɔ sabula n tɛ fɛ an ka kɛlɛ o m'a dɔn n tɛ fɛ an ka se ɲɔgɔn ma fiyewu i tɛ kɛlɛkɛ mɔgɔ ye i tɛ kɛlɛkɛ mɔgɔ ye min m'an kisi ɲɔgɔn ma a ye kuma n'ala sɔnna ma Sunjɛ i fana y'a fɔ a fɔba ye ko n bɛ taa n ka muru dabɔ numukɛ ka yɔrɔ la ni n taara o dabɔ n bɛ segin n bɛ taa dugutigi ka yɔrɔ la baasi tɛ n'ala sɔnna ma a b'a wele ka kuma i teliya ka kuma fɛ ko o bɛ diya n ye i timina ka di a bɛ ɲa an b'a kɛ ten ka sira diya an b'a n'o tɛ a kun kɛra fama ye a kɛra o ye koyi u ka bolokoli ko ye n'o bolokoli bɛ taa ni jeliba o fɛn nin se jeliba bɛ ko kunna wa K'a ci k'u fa ye ka tila k'a to ci la olu bolo a tɛ an Comme ko mun ko ɲinɛ ma taa ekɔli la ɲinɛ ye min kɛ nin ye bi hali sini ni ɲinɛ y'i ban ka ne ka ci kɛ sibiri ka jan tori ɲɔgɔn ye ɲinɛ t'a da ma fɛn bɛ ju bɛ ɲinɛ la ne musokɔrɔba tɔ ka ci fɔ ɲinɛ ye ɲinɛ k'i ban k'o kɛ ba de bɛ ka ɲinɛ ɲɛdon mɔgɔ la hali fɛn o fɛn o ɲinɛ a lajɛ o don fini ni sogo ko ba ye min kɛ bani a ye sogo fitinin de ne ma k'a bɛɛ di ɲinɛ ma i n'a fɔ ko ɲinɛ dɔrɔn de ye den ayi i fa de y'i fa ye n'i fa y'a da yɔrɔ min a dalen bɛ to yen dɛ e ka ɲinɛ ka ko to ne ma cɔ hali ni ɲinɛ nana sisan ni ne y'a bila ci min na n'a ma kɛ ɲinɛ t'a ku turu ekɔli la ne de ko ten a tɛ k'ale ta ye o ne de y'a ba ye a bɛ kɛ ne de ta ye tɛ k'i hakili tigɛ o la yɛrɛ kuma dɛ n'o tɛ kɔni e y'o jateminɛ kuma dɛ tila i ka taa n ye dumuni sigi dilan kunkɔrɔ i ka ɲinɛ wele n y'a fɔ a ɲɛna n'i y'i sen ma don du kɔnɔ yan ɲɔ a t'a tigɛ a nɛn kan mɛ ne bɛ n ko fɔlɔ i ko i k'i labɛn fɔlɔ n'a sɔrɔ kalan b'i bolo i k'o kɛ ni waati min ka di a ka dumuni kɛ ne ta tɛ sɔsɔ yan hali tasalen langolo filɛ nin ye ne ko ɲinɛ k'a fa a m'a fa kankɔrɔbɔli tɛ yan tɛ
min bɛ se fili ɲina kɔnɔ ɲina wallahi ɲina ka batara diya kɛ a tɛ kɛnɛ na o a fatiya fa bɔra o musokɔrɔba bɛ se ka to kuma la tile kɔnɔ i bɛ min fɔ o tɛ kɛ ka yɛlɛ n da kan o la ni kumana waliden dɛ n kana kuma a bɛ ɲɛ Ancle. Kɛmɛ somɔgɔw don Walayi basi foyi tɛ na. Kɔri basi tɛ yen? Walayi basi tɛ yen. Denmisɛnninw don U bɛɛ ka kɛnɛ. basi tɛ yen Basi foyi tɛ yen. an baa I yɛrɛ dun? basi tɛ yen Basi t'i la Sunjɛ? basi foyi tɛ n na Sabari kɛ? basi foyi tɛ A sabali bɛ yen nɔ? basi t'a A la hakili t'a la kosɛbɛ dɛ. n'Ala sɔnna sabali bɛ yen basi t'a la i cɛ dun Sunjɛ, naamu Yiriba taara nakɔ la koyi. ahan Ko baw y'a ka nakɔ yɔrɔ dɔ fara. mhm K'a bɛ t'o fara ɲɔgɔn kan. basi tɛ o ɲɛna n'a nana Awɔ. ko ne fɔra ko mago b'a la k'a ka n sɔrɔ so E mago b'a la? kosɛbɛ O ka di kɔni. a ka di cila dɔ de bɔra so kɔnɔ Awɔ. an bɛna o kuma kɛ Awɔ. n'Ala sɔnna Awɔ. k'a ka n sɔrɔ so Awɔ. N'a nana dɔrɔn bɛ ci fa ye. A b'i basi sɔrɔ tɛ yen. n'Ala sɔnna I b'a dɔn dɛ. Buri dangaden ma taa fa ɲɛna. Ko minnu tɛmɛna ne ni ɲɔgɔn cɛ. Ayi ne tɛna n yɛrɛ sɛgɛn o bɛɛ la yɛrɛ. Hali n'a y'a dɔn kɛ, o y'a kungo de y'a bolo, ne ka foyi de t'o la. N'a dugur'u la kɛ, a bɛ taa muso dɔ furu mun bɛna a den mara. Ne yɛrɛ ma se k'an ta mara, kuma tɛ ko ka su ta mara. Ne tɛ se walayi. Ninnu yɛrɛ de y'an tɔɔrɔ walayi, u ye n tɔɔrɔ n cɛla du kɔnɔ, n tɛ lafiya, n tɛ fɛrɛ. Aw kɛra kungo de y'an dala, aw kɛra doni yɛrɛ de. Naamu. du kɔnɔna don Basi tɛ yen. alhamdulilayi Nse. an yɛrɛ bɛ Basi t'an na. Muso jɛ. Naamu. An denmuso sera an ma. awɔ Ko bi k'i ma sɔn a ka taa kalanyɔrɔ la. o kɛra Tiɲɛ yɛrɛ la a fɔli min ye n ye a digira n na dɛ. A ma diya n ye fiyewu. ne ma sɔn a ka taa kalanyɔrɔ la kun min na a m'o f'e ɲɛna Ayi n b'a ɲininka o la. Naamu. i baro i ni ne ka jɛ bi ko la jɛ tɛ O ye tiɲɛ. ne bɛ ɲinɛ ci ɲinɛ bi ban ne ka ci ma o ka kan wa kunun ne ko ɲinɛ ka yɔrɔ furan ka minɛ ko ala min ye masa ye ɲinɛ ma sɔn bi tuguni ko ɲinɛ ka gaso furan n ka daga sigi ka ɲinɛ ma sɔn diɲɛ kɔnɔ ne bɛ bali mun na a yɔngɔ ne bɛ ne ɲɛ ni saki ye kalanyɔrɔ minɛw ye k'ale bɛna taa kalanyɔrɔ la ne fɛnɛ ko n'a ma ju ta k'a kun n'a kala ta ka taa saki bila ka taa ne ka yɔrɔ furan ka n ka daga sigi n bɛ fa bɔ fatola ka don a la kabini ne de y'o fɔ a ye saki da mɔgɔ si n ko ɲinɛ e ni baara jugu sagoya kɛ cogo min i ɲɛ kun tɛ se ka da An n'o kɛ sa o. Tiɲɛ don a ye mun kɛ a ma ɲa dɛ. Nka mɛ e fana ye mun kɛ a ma ɲa dɛ. ne ye min kɛ a ma ɲa cogo jumɛn na Sabula denmisɛnnin de don. N'a m'i ka baara kɛ, a n'a tɔɲɔgɔn y'u labɛn k'u bɛ taa kalanso la. I kan ka to a ka taa ka na. N'a nana, i bɛ mun k'a la, i b'o k'a la. kunu a y'o de kɛ a taara bi tuguni a y'o kelen kɛ n'i ye nin k'a la ni nin digira a la kɛ siɲɛ wɛrɛ ni ne ko ɲinɛ nin ta ka bila yan a bɛ wuli kɔrɔ k'a ta ka bila yan a tɛ se a ka kalanyɔrɔ ɛri ma E hakili la a bɛ kɛ ten tɔ nka denmisɛnnin dɔw bɛ yen nɔ o tɛ don u hakili la dɛ u b'a miiri k'u ko man di i ye de u b'o de bila u kunna u bɛ n'i juguya minɛ gansan tiɲɛ yɛrɛ la muso cɛ a man di n ye i ka den in minɛ ten tɔ don wɛrɛ n'a y'a kɛ a f'a ɲɛna taa kalanso la ka na n'i nana n'a nana wagati min na min ka di i ye o k'a la siɲɛ wɛrɛ kana nin k'a la dɛ ani ɲɛji de sera ne ma yan n dusu tɔɔrɔlenba de don a ko la. a tɛ dusu bɔ koyi o fila tɛ kɛ Ayiwa basi tɛ ne kun nan'o la n bɛ taa n ka baara la. awɔ i ka mun fɔ wa O n'a mɛn. i n'a fɔ kɛ fo ye a kɛra fama ye dɛ i ju sigi i sigi a taara di mɔgɔ la fili ta ɲinɛ donc ne bɛ n ka kuma fɔ e ɲɛna so kɔnɔ yan e bɛ yaala k'a fɔ ne jɛɲɔgɔnw ye ko ne ye n ba ye ka taa kalanyɔrɔ la han ɲinɛ e sɔnna ci ma ne bolo wa ɲinɛ ne ko ɲinɛ e ni ne bɛna kɛ fila ye de wa han ɲinɛ ne bɛna kɛ fila ye han a jɛ dɔn i sigi ka ɲa i bɛ ka kasi i halaki sani k'i fa na sisan taa tiɲɛli manamana mɔgɔ min bɛ yaala dugu kɔnɔ o b'a sɔrɔ ne bolo ma da i kan o muso ye ne ye ɲinɛ
sabali ni ne ɲɛ yɛrɛ yila a tɛ kun i la dɛ. Kana. Ma. Kamu sudah sokona. Ma bora. Mari na tachini la dura. Ko dugu kɔnɔ wa? I fa ka nin yala koyi. Han? Muso yɛrɛ sen tɛ ja. Nka a bɛna sɔrɔ. Ba. Ne yɛrɛ kun ɲinɛ nɔ. E bɔlen kɛ. Ba Sunjɛ fɔra e kɔ yan koyi. Sunjɛ ka fɔ ne kɔ. A ko cogo di? Ani ma kɔni tun bɛ kuma la. Ne t'a dɔn u tun bɛ ka min fɔ dɛ. Kɔni fɔra i kɔ yan. Ayiwa. N'i ba nana ma ɲininka. Sabali. O kuma ni samiya donna jɔn ma ka ci kɛ sabula I filɛ ka n tagama fitinin kɛ e sɛgɛnna ni samiya kɔni donna e kɔni tɛ ci kɛ o la kana jɔrɔ o la ni samiya donna ne ni n fa bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ka ci kɛ e bɛ ka jɔrɔ min na ne y'a faamuya a bɛ kɔnɔ ko an ye yɔrɔ min tagama k'a ka jan k'o de ye ne sɛgɛn ayi o ma ne sɛgɛn kabi surɔ ne ye dumuni min kɛ fo sisan ne ma dumuni wɛrɛ kɛ o kɔ kɔngɔ de bɛ ne la ta ɲinɛ basaya ka jugu dɛ ne ye miiri ne bɛ ka kelenna ko minnu kɛ ne ba kun bɛ yan ne ni ba kun kan ka fɛn fɛn kɛ ne kelen de bɛ k'o bɛɛ kɛ sisan tiɲɛ yɛrɛ la ba jɔra a jɔyɔrɔ la n mago bɛ fɛn fɛn na a b'a bɛɛ kɛ n ye wa a bɛ k'an bilasira wolofa kan ka fɛn fɛn k'a ye woloden ye a bɛ k'o bɛɛ kɛ n ye nka an ka du dumuni ko o de bɛ ka ne jɔrɔ kosɛbɛ ne yɛrɛ filɛ kalan min na ne ma dala ne bɛna se ka kalan in laban munna kana kɛ dɛ e yɛrɛ k'a jateminɛ n'a fɔra k'i bɛ nin miiri baden ninnu na i ka taa kilasi kɔnɔ n bɛ se ka explication fosi yɛrɛ de tɛ to ka don ne kunkolo la wa ne ye miiri dumuni ko la ba kɛmɛ bɛ ka ne sɛgɛn dumuni ko la cogo min na ala dɔrɔn de b'a dɔn a fɔ bantantigiw bɛɛ bɛ tan ba tɛ minnu bolo olu bɛɛ bɛ tan ala sabali e k'i bolo da e dusu la jɔn n'i ma sa a bɛɛ bɛ k'i la e ka sabali n'i ka kuma faamuya Samaru. Basti no. Kor basila. Basti no. Demsanu ndu. Basti foste. Kor basite. Se. Ira du. Wala mi am basti na. Ah, onyana. Se. Ni boto mi? Boto ro se na yala. Ah, basite onyana. Basite la kwani? Wala basti foste na. Amba. Sunyere. Nam. Ni mo wo be la kuma ndo la. Okadi? Sunya madire. Ah, ayo. Milame. Na ma lege. Ka kuma muso jefe. Oh. Muso jefe ka gerente musigi denga imaro ni mano. Tiɲɛ yɛrɛ la den minɛ ko juguba a bɛ na ni ko ye I yɛrɛ ma sigi ni ko min ye I t'i da to a nɔ la
bi jena ba klina mati maladi ble koy ambe domine ko bi wallahi jere kele no maladi bay nga sunje na fana male ka kuma fe deme palon na bolon fe tinto tay ci fe ante foy fo mo so jeytugu jeba la digui na fara jega la dilla pambina abina ansura na menyo noko nam kabi che faturo mbado cheshima akambla ima furusirikula ai umaga folo ofane mayala chenrere la umanya ateri fushi masoro mimi sika do ajigi goro ai umake aywa alata ya ko yiku kon amo bla ala ka mile nsina katili ngambita chila furula kana nala sona kamu obame ini nyega orugo manga ko manga wala temena uche ndi nyine kalikani ufaka ni mausigana nga mefenda nyineka amadi ka femyanya nyine taro kai warabarita femi juwe nyine me kavan jamana femna bare nodo eko ko tota o fe abe ni kono dumba ya ani dodola de nete fuifu nina tachila awo kasi ni ma ibito nyogon ko ha adamaden ko tanga fsai ko tigi ko yi ni den kale kandi ko faka ne malo nga ala ka ne do akalu dibila ko kayere be ni den baka kuma fo chugumina eske ni muso nyumandi ne madala ni muso nyumandi wali ma ni den tere jugudi wa nyebo korofo minade ni bina kala turu kuma odika ni den ke wale de ba yira muso je ne be feke ni tige wal ma ki faka kane muso je ni tige ayi afo mi no ni juru de tige jai o te se ka ke o ni te se ka so ma chugo shi de la ni go ni ma mbo bi o fo ni bo de be na ne bia ayi nyine ibigi kulenge amina bonyogone ya enine ambasa manka bonyogone ya seninga koga koni sendu ni duin kono ya jogo kolo mbe ela ni ma bla nyine wallahi ni ma bla ibona nyogona nyede tabe mbole ya umami danka on fu edebno danika amado waldina marama nogo bi me abinya abe kono eta ni wana danga be neno kono ni ala ka barka de ni muso kera ki manyuma ke iye mo otonyo sigila ala ki kisi feme makosa ya i deme ko kele ni de rebe juga ye mana Fatuma ka dimuri de ka blakata ete
dalen bɛ kaburu la e na k'i bɛ lafiya i tɛ lafiya o i den kɛlen don ka tɔɲɔ min da ne kan mais an b'a bɔ ɲɔgɔn na o. Min fiyana zantan bɛ yɔrɔ min na e ko ka fu ma muso filanan ɲini zan yɛrɛ ye o ko bala bɛ ne la koyi Sunjɛ ka nin kuma in diyara n ye cogo di Sunjɛ a fɔ muso wɛrɛ furu ɲɛ bɛ kun fi n'a fɔra ko i mana kelen min furu ni ko wɛrɛ donn'o senkɔrɔ o bɛ bali ka dɔ wɛrɛ furu wa Iriba i ka bi masala in ka giri kosɛbɛ dɛ ni m'a lajɛ ka bɔ cɛgana ye na dɔ kɛra sa dɛ a dɔn k'a fɔ ko n'a kuma ma se a tɛ karaba koyi kuma se bali tɛ karaba dɛ Sunjɛ e ta tɔ ye ban muso gana ka ca dugu in na ne ko Musa muso Umu o ka koɲɛ bɛ cogo di Umu ka koɲɛ tɛ cogo la koyi Umu kɔni bɛ yen ten i m'a mɛn maa si da ka fɔ maa bɔra nɔfɛ furu ɲɛ bɛ Umu kun wa Sunjɛ kuma dɔn na ko ten ko su min bɛ ja ko k'a bɛ fitiri o bɛ dɔn koyi Sunjɛ n'i ma tu gosi i t'a kɔnɔ ko dɔn dɛ o ye tiɲɛ n'i y'a ta a yɛlɛna in fɛ i bɛ fili kɛ dɛ n'o ka di ye ne ko an t'o ɲɛɲini wa Yiriba nin yɔrɔ nin ko in Yiriba an k'a to waati la fɔlɔ an ka waati kɔnɔ hali Sunjɛ si bɛ ka kɔrɔbaya de ayiwa baasi tɛ mɛ hakili jagabɔ an ka hakili jagabɔ jan tɛ nin na koyi a diyara i ye o tile filanan n yɛrɛ bɛ se an ka to tan Yiriba n'a ka ko From tapi ni apa? Anula. Sei. Vamos. Ma. Por basti. Basti. Di kono nado. Terus. Sei. Sokono na kakene. Basti. Ayi mburam so maski. Ayi maski. Ndela du. Kogea. Ma koge ba jebe tle dama bode. Kata dugula. Awo. Ali Yiriba mo fɔ ne. Hakili bɔli bɛ sɔrɔ. Basi tɛ. Ko ka ca hakili ma de. Awɔ, i tiɲɛ. N nana. N mago bɛ n denkɛ de la. Komi ale taara dugu la. An bɛ bɛn siɲɛ wɛrɛ. E tun tɛ dɔɔnin sigi? Ayi, ma sigi. E kun nana kɔkɛ yɛrɛ de ko wa? Awɔ. Ma tini yɛrɛ kun ka na o la e kun tɛ mɔgɔ bila ka na? Ayi, waati dɔw la ka i sen bɔ i kɔnɔ kɔrɔ o ka fisa. O fana ye farikolo jagabɔ dɔ ye. Awɔ. Sinon baasi tɛ yen? Ayi. I mɔdenninw don? Basi foyi t'u la. Awɔ, diyara n ye. Aw yɛrɛ ka se. An bɛ yan baasi foyi t'an na. Tanti, ɲinɛdu. Ma e m'a fɔ i tɛ sigi dɔɔnin? Ayi, ma sigi. Ɲinɛdu. Ɲinɛ yan? A dalen don. Ka da nin waati in na o ka di? A tilala baaraw la tile ka farin ne ko sani a k'i sigilen to n k'u to dugu dɔɔnin ta. O fana ye tiɲɛ ye. Awɔ kɛ a donna k'i da. O don o ne kun sigi bɛ so kɔnɔ n tulo kun bɛ denmisɛnw na so kɔfɛ ko ɲinɛ bɛ kasi la. Ɲinɛ? Awɔ. Ne t'o kalama dɛ. Baasi ma t'a la kɔni. Do i kun don i ka lajɛ kɛ. Ayi a ma se o la n buramuso. Wala ne ta kalama ne ka nin kuma tɛ ko ɲinɛ bɛ ka kasi ko so kɔfɛ. Wa denmisɛnw ka ko tɛ u yɛrɛ damaw filɛ nin ye u bɛ ɲɔgɔn na kasi kasi u bɛ tila k'a fɔ ko dɔ bɛ kasi la. An n'o fana kɛra ni nana fɔ n tɛna bɔ ka kankari da o ye ko di. Denmisɛnw ka ko don sa a ma se o la. Ayiwa an bɛ sira ɲini fɔlɔ. Ni denkɛ nana kana ɲina k'a fɔ ko n bɔra. I ni ka gorobinɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ. Aw kɔni ɲɔgɔn ta aw bɛ ɲɔgɔn sen na. Muso kolon tɛ. Ne yɛrɛ ta ale tɛ se ka foyi k'a yɛrɛ ye. A ka mun fɔ han. Awɔ. Nin ye nafigiba de ye. E b'i mɔmuso ɲɛ i ko ɲɛminɛ bere e b'i jɔ ko sita ɲɔgɔn yani
ɲinɛ dun tɛ ɲinɛ n ka tɔgɔ mɛn dɔ la dugu in kɔnɔ ko ɲinɛ bɛɛ n jula ka di siri o t'a la walayi ni ne ye tɔgɔ mɛn mɔgɔ mɔgɔ da dugu in kɔnɔ yan ko ɲinɛ a bɛ b'o daminɛ fɛnɛ de. Banyine. Eko ina we. Jati. Akali. Yiriba. Diɲɛnatigɛ fɛn bɛɛ t'i dɔn. Dɔw bɛ to dugu la. I ka yeta bɛɛ tɛ fɔta ye. Mara ma nɔgɔ dɛ. I bɛ dɔ ladon bi. O de bɛ tila ka k'i jugu fɔlɔ-fɔlɔ ye. I bɛ ban dɔ la. O de bɛ tila ka k'i ladonbaga ye. A ka di n ye i ka n lamɛn. O kɔrɔ b'a jira ko diɲɛnatigɛ tiɲɛ tɛ dɔn ka ban. Mun de bɛ se ka e dɛmɛ? I ka kodɔn ani ka sabali. A ka kan an ka ɲɔgɔn bilasira. I bɛ jɔrɔ ni dɔ ka kungo ye. I bɛ taa sɔrɔ kungo min bɛ e yɛrɛ da la o ka girin ni o tigi ta ye. Ni ne ye n ba ka e bilasira ko kungo bɛ ne da la. O kuma jɔn de bɛna jɔn bilasira? Mɔgɔ si. Wuli i ka t'i ka du kɔnɔ. I k'i janto i ka maradenw na. I wele kun kun ye nin de. I bɛ se ka taa. Banyine. I ka kɔrɔfɔ mɛn. N'Ala sɔnna i ka laɲini ye min ye. Maa ɲini fo k'a dɔn. Baasi tɛ. Jigiba. Naam. Yiriba bɔra ka kɔrɔfɔ fɔ ɲɛna. I ni sun cɛ ka ko kan. Fo dugutigi yɛrɛ da donna la. Dugutigi yɛrɛ ye kɔrɔfɔ caman fɔ. Min kɔnɔ ka don. Olu tɛ kɛnɛma kuma ye. A ka di n ye
an ka sɔgɔnɔ kuma fɔ mun bɛ tɛ ni Sunjɛ se ɲɔgɔn ma han a t'a kalama ko maa kelen ka kɛlɛ bɛ se ka dugu ci kuma tɛ maa fila ma e ma dɔw si kɔrɔbayara sa a t'aw bolo da u kun kan i bolo da i kun na kɛ maa i b'a dɔn i bɛ se so la i t'i sigi a kankala kan dɛ a ye sabali sa nafa jumɛn b'i kɛlɛ la han Bajeli ne ka kɔrɔfɔ bɛɛ lajɛlen faamuya ne yɛrɛ ye fɛn sugu bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa na Sunjɛ bɛ se ka bɔ nka na ne kumana yɔrɔ o yɔrɔ i b'a fɔ ko tasuma de bɛ Sunjɛ la ne ye kuma ɲuman fɔ o ye kara ye ne ye kuma jugu fɔ o ye kara ye ne ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa na Sunjɛ ka se ka bɔ nka a ma se ka kɛ Sunjɛ t'a la ka se ka kɛ faamuya ma da i se dɛ o ye tiɲɛ nka ji bɛ don kɔ la dɔɔnin de ni Sunjɛ ma min dɔn e k'an k'o dɔn sabali a kana dusu bila hakili ye a b'i ban Sunjɛ b'a faamuya dɔɔnin dɔɔnin o n ko ji bɛ don kɔlɔn na dɔɔnin dɔɔnin de i ka sabali ne b'o de deli fɛ i bolo da i dusu kan aw ka bɛn o de ye dugu in tɔgɔ ni a jamu ye bɛnbaliya t'an danbe ye dɛ kɔrɔfɔ faamuyara n y'a faamuya ayiwa baasi tɛ n y'a faamuya i y'a fɔ cogo min na n bɛna kɛ ten ne bɛ sira ɲɛ n'a kɛra ten a bɛ diya n ye sira b'i bolo Iriba Nam kɔrɔfɔ min bɛ fɛ sa i t'o fɔ Sunjɛ Nam Amadu jɔ tɛ ko dɔ la nka tɛ wɛrɛ ci kun bɔ dɛ kosɛbɛ Jigiba ka ko don n'i ye dɔ fɔ ɲa ye i bɛ dɔ fɔ a cɛlakaw ye kosɛbɛ n ye kuma caman fɔ Jigiba ye n ye ko caman fɔ Jigiba ye wa n b'a dɔn Jigiba bɛ k'a faamuya nka ka kan fɛnɛ n ka nɔgɔlennen f'i ye dɛ Sunjɛ a sera nin siraba in ten sa kɛlɛ in siraba in ten e ni Jigiba n'i ye aw kunlama ye ka n'aw ye bi k'aw kɛra komi wulu ni jakuma Sunjɛ o tɛ tamasire ɲuman ye dɛ don o don a ka fɔ k'a ye sabali don o don a ye sabali Sunjɛ i yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ ko tɛ ko ɲuman hakili la dugutigi y'aw lasigi ka dɔ fɔ aw ye nka o si ma e ta ban i ɲɛ bɛ Jigiba la dɔ bɔr'o ta la nka a ma ban n yɛrɛ b'a dɔn o ta ma ban nka dɔ bɔr'o ta la nka e ko k'e t'a dabila fiyewu Sunjɛ ne siri ma sinjiya ni jigiya min bɛ i ne ni ɲɔgɔn cɛ balimaya min b'an ni ɲɔgɔn cɛ n m'a ɲini fɛ o balimaya kelen kama n'o sinjɛli k'o bolo jɛlen n m'a ɲini fɛ i ka kɛlɛ in jigi so aw ka bɛn aw ka kɛ kelen ye dugu ka kunkɔrɔta b'o de la wa dugu ka ɲɛta b'o de la o b'a to ŋunuŋunu caman bɛ fɔ kɛrɛfɛ mɔgɔw ta bɛ t'u kɔnɔ n'i sera k'o lajɛ ne ye a bɛ diya n ye dɛ o de ye n sekun ye ma kuma filɛ Sunjɛ ni min b'i kɔnɔ fɔ maa ma kunnen kɔnɔko dɔ man di dɛ Yiriba kɔrɔfɔ ɲɛna i y'i ka kɛta kɛ hali nka fo ka taa fɔ ko ne sara fo ka taa fɔ ko bɔgɔ kɛra ne Sunjɛ kulo
ne tɛ yafa Jigiba ma. O b'a yira ne ka kuma ma nafa ɲɛ kɛ. E k'a lajɛ sabali halisa. I ka kɔrɔfɔ ye nafa balen ɲa. Jigiba, a ye min kɛ ne la ne de b'a dɔn. Ne ka bana ma dogo aw si la. Aya. U b'a fɔ ko bana ni nin tɛ kelen ye. Bana ni tɛ ɲɔgɔn ye sira la. Sinon i bise ne yɛrɛ kun sigilen tɛ n'a ye han. Nka Ala ta ye nin ye. N'a fɔra kabini ne ma bana, Jigiba ni ne muso bɛ ɲɔgɔn fɛ. Ko di? Fo ka taa se wagati ma Ala ye lajarabi cu ne kan. Jigiba ma ne muso to yen. Ka kɛ sababu ye k'o muso kelen gɛn ka bɔ ne kun. Jigiba ma se ka sabali ka b'o wagati. Jigiba m'a dɔn ko don dɔ kun bɛ se don min n'an b'a wele ko bi. Yiriba, ne dɛsɛlen don. Jɔnniw de kan ka kɛ ne dɛmɛbaga ye. O ye anw de. N'aw bɛ ka kɛ ne coronbaga ye dun, ne bɛ mun de fɔ Ala ye? Ni ye miiri k'a ye ko Jigiba de ye ne ka diɲɛlatigɛ don galama la, a ma da o ma. A ye n den kelennin to yɔli yɔli la a filanw cɛ la. Ala, a filɛ bi. Ne ni n yɛrɛ tɛ, ne ni furumuso tɛ. Ala ni Jigiba y'a sababu ye. Don dɔ, ne den ɲɛna a bɛ ko dɔn, sabali. Ɲani a bɛ ko dɔn, a y'i kanto ma. Ba, ne ni n tɔɲɔgɔnw bɛ kulonkɛ na, bɛɛ ko k'u bɛ t'u ba fɛ yen. K'o tuma k'ale ba bɛ min? Ne y'a jaabi. N ko a ba taara dugu la, n k'a bɛna hali a tɛ mɛn. An tora ten fo ka n'a kɔrɔbaya a ka hakili sɔrɔ. A nana i kanto ma tuguni. Ba, k'ale bɛ fɛ ne ka tiɲɛ fɔ ale ye a ba kan. O don nin ko a ma, n ko a ba fatura. Wa ka taa o don na fo ka bila bi la, ale b'a yɛrɛ miiri basayabagatɔ de ye. Wa o cogo la, ne fana b'a miiri ba t'a bolo. Ka d'a kan, ba in bɛ sanfɛ wa, a bɛ duguma wa, a bɛ kɔrɔn wa, a bɛ tilebi, a bɛ bani wa, a bɛ baba, ne t'a dɔn. Wa Jigiba de kɛra nin bɛɛ lajɛlen sababu ye. N'a sɔrɔla hali ni e yɛrɛ Yiriba don, a ti bɛn i yɛrɛ ma. Ayi kɔni, o kuma kun t'a la o. Wa a y'aw da to a nɔ la koyi. Ne t'i yafa bi, n t'i yafa sini. Wa n kɛ o kɛ ka Jigiba ye, n'a y'i da don kunkanko o kunkanko la, n bɛ n bɔ a kan.
ɲɛnamaya ayiwa Sunjɛ n'i ka kuma mɛn o diyara n ye boya a ye kuma tɛ ne datugu nɔ nka ala ka jisuma ka fura ye n bɛ sɛnsɛn ka gɛrɛ so la o ka kɛ ne yɛrɛ n bɛ bin dɔw bɔ ɲɛnamaya Balakisa tɛ wa I folen don ba ɲɛna I laminɛlen don ne ye cikan ye k'a f'i ɲɛna kuma ɲuman fɔli ka fisa ni kuma jugu fɔli ye dugusi maakɔrɔba taa man di I k'i hakili to dugu n'a denw na wa min ka gɛlɛn kosɛbɛ o ye kalifafɛn kelen de kalifafɛn o ye mun kalifafɛn ye Baɲɛ kalifa ko kalifa wa